Tiens. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bamanyare chani musodem seni makoroba Renouveau FM kanumbaga Mali kono Mali koka auni soma. Klehera ala kadi ankelengelinama. Mama sogole mana sanga inkono ka au bela jelen foka awole mandon. Ansigira kene kono. Kenami nabe kuma di Fasso deuma. Anga nyon blasra kaira ka foko mogo kote kenenyi. Parti kote kenenyi Fasso deum autadu. Jamana marabagaw jamana be kamara chomina sanga inkono au ka yeta e jume. Au munu ni au be ka fleli ke ka lameni ke. Mune fora Fasso ma. Mun kera Fasso kono. Jamana kono deun au de be kamara. An fene ka blasrali kan e jume. Anga kolosilu ye jume. Jamana kara munu be ka jamana mara sanga inkono u ka se ka blasra bonya ani karama kono. Sabula ma kele hakili kele ma fla hakili fla. Kenai anya dabo jakulu kama. Jakulu munum be nolu reba don ka foko ukuma kaunte ro janso. Kumai amba asrai amba adu uma. Kanyon blasra bonya ani krama kono. Fasso ko de do. Anga so oma ankelena. Anga blasra luke. Oye ansiki kwe. Lamendre jakulu ka au bela jelen fo ka awole mandon. Ka nyini masara manife alibi ko alaka kanuto amunu sogaleme ana sanga inkono anga page Facebook ka ni awbe ka fleluke ambe awbela jelenfo anga fole be bokar jirare sabula abeka fere bela jelentige jayi abse ka soro anga page Facebook kan chomina o benika don fendunde aho kale koni to andalemba la ka fo Fugla tana chronku na fugla mininta borodon. O olasa benika baradu. Amba fo o kewele ola. Kena sigira kena mi nabe kuma di auma. Amunu ko maliko. Anta temgo ko ide. Maliko didu. Foite ambulo. Takairo te anna. Kateme malinka. Fente ambulo kateme malinka. Brigo kao oni soma. Gumango dugutan fla kita kumini bisabani saba sirakoro kaw makono ni goro ka aw bela jelen fo ka woli mandon kita kaw be yororo ame karta kaw fo kenen kono ka amunumunu fla dugu kaw ka aw fo ape ka fu tondem bela jele president Mamadou Zoumana Sidibe nema FM solembe ana sanga kono kasaro ambe bela jelen fo émission Fasso kunga ansigira Kabo kasaro kadon kati kao amufo angam zogroba tlobana sanga inkono madame Dumbia Dumbia avec kati ambe afoko alaka kanuto neba alaka obulokasi uje alaka utafanga di amma Chagroba be abe lamenina akadema ya fla bela jele famille maya samake adjudant chef à la retraite amba fokati madame Damle Fatmata Dawbe lamena sanga inkono ko alaka kanuto neba madame Sibi diko amba fo kenen kono madame Jara Safiatou Jawara kafo ko alaka kanuto madame Konare Lafia Jara Tlobe Anna bako jikroni aseila ka ubela jelenfo sanga kono antlobe ala Koube ka lamenike Direction centrale du service des armées Femier capitaine Abdraman So abe lameni na ka fo kenen kono ka woli mando ka se e ka fo me abala kati alibi anteri femme kati Drissa Diallo bola obe lameni na ko alaka kanunto Kuluba Poinge Madame Fanta Maiga anaka dimbaya ube ka lamenike ambu bela jelenfu Nanjigina Bamako état major la ne troman be
général de division Ibrahima Dairou Damele, mon général, alaka kanuto alibi, alaka layunu sabati. Madame la ministre des Transports, des Infrastructures et Équipements, amba fokeren kono. Ah, ne ba barabi bolo de. Awo barabi. Mali sirako baranogonite. Alaka barinta fanga dima. Salifou Traoré avec un ministre Korodo, dont maintenant, lakana abseka ke en new année en bolofon, tche bain aya généraux fin, barain kono, amba fo. Attaché Madou Doumbia avec la menina. Capitaine Adama Keita, aide de camp du ministre Ibrahima Dairou Damele, inisoma. Au fin 20 sur les mais en a 5 kono. Madame Doumbia, ça fout là, Madame Sango Asanatou Doumbia. Avec la menina. Général de corps d'armée, Amadou Aya Sango. Mon général inisoma. Ko alaka kanunto. Alaka jimana imbaski. Golo masiri tabao malikono malikoka. Fao fambeke ebe ka malila kana. Kie golota ka famia bala ka finido ikana. Ki nidi fasoima. Ambe aufo. Lieutenant colonel Da Jara Misabuya Abelamenina. Membre du Conseil national de transition. Alou Badra Nana Kassé. Mon président Inis Souma. Donc maintenant. Cour suprême na. A Tchakorobay Aya Generofi. Mali Saria Bunakunga. Mamunumbe Alibi Naman Disibusino lui. Kouye Jamanai to Adamela. Ko jam maube Malikono Alibi. Horoya oluma falen foila. Kiri Bunakunga Tchakorobay. Atara kata siya ka retraitement. Ayo misalia bla ankoro. Amba fokane kono kawali mado. Mbalmau. Émission Fasso Kunkan. Asigira. Kapma di Fasso Deuma. Madame Koulibaly Bintou Napo atege benegela netoko suri Ibrahima Diallo. O kadabora degabawuli. Anyemi e kunyo temena ika fomya bala premier ministre Choguel Kokala Maiga. Abora ka dentegelike aka wakatini tomimbe. O wakati okono aleba fe ka minke. Abora ka nyafolike Fasso deun ka maswanti leun. Fasso deun bolo sina mamunu na kukana ka anga Assemblée nationale onga korola ko okunga ko kuma ufo. Premier ministre Choguel Kokala Maiga abora ka dentegelike. Ka nyafolike ka kla ka kuma di siente mauma akara seisebela ni koingo kono. O ma keme ani ma mwa ani kele. Munu si bolo wali ku sona. Choguel Kokala Maiga aka lainuma. Bara blebele munumba bolo. Inafo kalakana sabati malikono. Mali fantanan belajele. Inafo anga saria bunakunka maja munumbe. Dafalu bise ka kechomina. Sika fo kata bala. Choguel tara nyafolike ninka. Kalafili u kalabe. O kalafi bela ben chukodi. Yoro jumane ben alabe. Choguel ke nyafolike ninka. Kata se maraire ke chukonyuma. Jimana inkono. Abora ka dado nununa. Ka nyafolike. Anka sente mauye. Ma keme ani ma mwa. Oye anka sente. Ma keme ni ma fla. O sona ka fo. Choguel Kokala nana dantekele mike ankoroni anjananai. Ma fla. Oluko kuma janai. Ma kononton. O. Sabula bolokorota ufene voti doye. Nsona mason. O. Ikoni ye dantekelike. Menebe na nyeremine. Ma kononton. O niye ni vela jelen frangonka. Obeta ma keme ani ma tan sabala. Munu masekene kono dun. Auka donc a fo musaka munu be di awma adabo kunte fenwrede ayena auka Fasso deun oluka joronaw uka hakilnaw auka ke maye mamunu swantira bolonya sina mamunu ma antlo nan daw au swanti kuyo oye musaka mere be di anka empode do auka do ka fo musaka be di awma ni kewele nunu ni de kama jiantana ke naye auka toko. Oh, sente mau
am se ka fo ma kɛmɛ ni ma mugan kelen ma kɛmɛ ani ma fila k'olu sɔnna ka sira di i ka faamuya bala sukɛli ko kala Mayiga ma ko ka a ka tɛmɛ n'a ka baara ye bi ye uktu kalo tile ni na ma fili tile 7 kureta yɛrɛ kɛli tɛ an ni san kelen tɔ a tɛ tɛmɛ tile 11 kan sabula uktu kalo tile 18 san 2020 Ibrahim Boubacar Keita mini ma fili ni na ma fili dɛ walima san 2021 en tout cas an bɛ san kelen kɔnɔna la ka ban o tɔ ye tile 11 Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga dafirila sɔrɔsiw nana ka fanga ta communauté internationale wulila ko ka sariya la tilen ko fanga ka di civiliw ma ci bilara an ka cɛkɔrɔba ma bandaw sɔrɔsiw taara ka taale ta foro la ka kana sabula don tɛmɛnenw na ko bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bi kɔ a ka kɛwale a ye min kɛ don tɛmɛnenw na ko u y'a bisigiya k'a fɔ jamana bɛ se ka compter bandaw kan Bintu an ka taa Makoyate numéro 1 na jigi min dara bandaw kan jigiya min da Moktar Wan kan kɛwale min taara ka ɲɛsin u fɛ jamana in ma sɔrɔsiw ye jigiya min da ninnu kan jigiya in dafara wa kalo 9 tɛmɛnen kɔ Bintu Amine kana bila dɛ a to i bolokɔrɔ n'Ala sɔnna ma an mako bɛna jɔ a la Madame Kulubali Bintu Napo Fasso Kunkan bɛ kuma di fasodenw ma an ka kuma an ka yeta ye jamana kɔnɔ min ye jamana marabagaw min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ bi an fasodenw an minnu bɛ ka mara an fana ka an kan bɔ ka bilasirali kɛ baara in a ka ɲi wa jigiya min fɛnɛ dara an kan an ye an jɔyɔrɔ fɔ wa an ka cɛkɔrɔba bandaw kalo 9 tɛmɛnen kɔ sɔrɔsiw y'a ye jigiya min dara badaw kan ne kumakan tɛ sɔrɔsiw kumakan don ni tiɲɛ bɛ fɔ a ka fɔ ko cɛkɔrɔba in kɛlen bɛ ka i kankan sɔrɔsiw ka yeta jamana kɔnɔdenw wulila don tɛmɛnenw na min bɛ ka kɛ jamana la ko jamana in sɛgɛra sa ko maa kelen de bɛ ale bɛ ka maa miliyɔn 1 o ka kan ka musaka min sɔrɔ faso ka nafolo la maa kelen bɛ k'o ta k'o k'i a ta ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bilara rapportw dira faso marabagaw ma ko ninnu ka wele bisigi min talen bɛ ka ɲɛsin u ma faso bolofɛn b'u bolo faso ka nafolo b'u bolo ko k'u ɲininka bandaw ma sɔnni ma jigi fara wa ne tɛ mɔgɔ ko la n'i y'a faamuya k'a fɔ ko mɔgɔ ko kuma de bɛ ka fɔ yan o y'i ka faamuyali cogo ye mais an ɲɛ bɛ min na bi ne o de fɔ n ko wagati de ye tiɲɛ ye minɛliw daminɛna jɔn ka yamaruya kɔnɔ jɔn y'i bolo bɔ dossier kan ne burankɛ don président de la transition colonel Assimi Goïta monsieur le président ni sɔgɔma tani y'a ye ko 150 ka di ma ka musaka bila i bolokɔrɔ jamana kɔnɔ i ka faamuya b'a la i ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye baara kɛ ko ɲuman kɔnɔ Assimi ko 100,000 ale janna kɔ sabula jamana kɔnɔdenw sɛgɛnnen don jiko bɛ an na dunkafa tɛ se ka sɔrɔ kalansow tiɲɛnen don Assimi ko i ka faamuya b'a la 100,000 in ale y'a ɲini jamana fɛ o ka bila i ka faamuya b'a la fasoden minnu bɛ degun dama tɛmɛnen kɔnɔ dɔ ka se ka bɔ olu ka degun na Assimi a ye 100,000 in ta k'a di kɛ ko de ye fɔ ko ye an fɛ adjudant chef à la retraite Kabala Yaya Doumbia a tulo bɛ nasanga in kɔnɔ k'a fɔ a ka denbaya la ko Ala ka kanu to ka taa se Cɛlɛ Amadu Tunkara a bɛ ka lamɛnni kɛ Cɛlɛ ka woni sɔgɔma Bintu kunnafoni an ye min sɔrɔ kunɲɔgɔn in kɔnɔ dossier min bɛ procureur du pôle économique ka tabali la a bɛ dossier 11 bɔ a bɛɛ lajɛlen i ka faamuya b'a la buna hadamadenw ka kɛwale jugu ka fasodenw ka dahirimɛ an ka impôt minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan
Kouyata. Sobinkera nunuma. Vérificateur général y'a qu'un rapport boka dit. Jumana Murabauma. Elle a dit Ibrahim Bouar Keta, dossier ni dirama. Bandaou dossier ni dirama. Oh, comment nous ka wele critique la moko fait. Bandaou kera sababuye. Ki kanka, ika famia bala. Asimika la inikono. Am fuso deunga la inikono. Amunu beka kule. Soufra kleka. Ko mau be ma do wika fonya bala ko olu keleme ka dangari anga furuba nanfulo la ko bale keleme ka dangari anga faso dugukolo munu be amolo so munu be amolo mobile munu be faso tola ko mau keleme ka nunta kuku utai ko ku wele subin keleme uma ukana critique la mgo nyakoro banda wiye kanganinke ne o de fongonte mko kula ne be tia de fola peut-être e ka yeta ani ne ka yeta o tekile mais vimi yebie Kibirao jara adama sangre avec les segimobi Bamako kasobomba a kelembe kata lasawi ma chama nebe olube bolo la sanga inkono asimi na len kofe ambe ministry foya ministry mi ni aka wale ya nama dugu anna anya jigimi takada aka nama bo ajigikoro ministre de la justice, des droits de l'homme et de garde des sceaux, Femiye Mamadou Kasoge, ministre Soy à Kalfalembala, à Kachesir Kono, Anaka Mao Swantilon, Malgré Kouloubale Boraka, Mounou Swanti, don't te meneuna, Koni Tcheba Mounou Flek, Kiribuna Kunka, Anka Danununa. Nunu Nebe, Uyuka Dambe, Uyo Makran, Uka Horonya, Uyo Makran, Utro, Anuko, Obrujo, Uyo Makran. Ko olu ta fait cinéma sinikema malien ka fuko aw faya keta jamana ikono o maw de sontira malgi kulubalu fait kribo na kunka ambe kolu yede olu de yebi olu de procureur ye ambe kolu de yebi olu de président de tribunal ye ambe kolu de yebi olu de anka greffier ye olu de anka juge d'instruction ye maladri sontira kabo matawla kribo na kunka ambu foko wole mando sam ani silema aka wuli ana aka chesri mamunumbe nu keleme ka dangari faso na fulola mamunumbe nu keleme ka dangari faso bulu feuna anye kiboro ya soro ko ma wara fana be anga kene belebele ba min be nyama koro cité des enfants na be fo ama ko Musa Traoré ka kuru ko faso den do fana talembe ka o kuru belajele ko san ambe ka segesegeli keni ala sona donale una amena bonna dossier mimbe ambe a tia datlol critique la moko tloka ni groupe bleble bay cité UNICEF la nyama koro ko faso dendo fene talembe ko san ni ekurinye ani ni anga mamunu degun nu rapatrer la kabo ika fonya bala jamana wore kan nu bena nu be blaro mina o kuru blele bay anu o kuru nun tugule me gona ni kene lawta bay hectare joli plus de 10 hectares ko o fene tara fere madoma ambe ka segesegeli ke amba tia bange dona leuna ni alaw tala jona nay ambe anga kribuna kunti la mo fo sanga inkono munu kelembe ka wuli ka jodamine oh dossier tankele obe tablukan procureur du pôle économique wuli ka jo abena adamine nakabo aba kunche maoma be ke ekeleme ka façon na folo soin qui est politicien il est généralier il est officier koni ma bela jelem bena wele kelen dossier ta ani kelen au be pôle économique katabluka procureur katabluka sangay kono non te bena ka boy anga ambassade kono anga consulat kono musaka munu détourner na procureur du pôle économique comme masite tout comme malien ko anga hakilatke anya ki boya sura ka fo office central de lutte contre l'enrichissement illicite mumuni gino abora ka dantelike masabaka wole juguka u bisigilendo ka fo milliard nani ani million barika chama olio o taka bo faso ka wakande kono ka taw so jonai u tega dara so nunuka waru be ro mununa ubeyon nyorodo do contrôle buko wakati mina utaraka tu ka sofere uwolo dema so jole ni a valeur estimée avec 1 million kemenandila o so tara fere ara wolo dema million temps
faso ka nafolo suɲɛlen don jamana bɛ tami jamana in a hinɛ tɛ don an na ten sa wa an bɛ Asimi fo ne tɛ Kati sira peut-être fo ni n taatɔla Kita ni n tɛmɛna in fɛ sinon ne bɛ taa maa kelen pe de fɛ Kati n tile kelen ma se Asimi fɛ ni tele tɛ n tɛ Asimi dɔn mais an fasodenw an ka hakɛ an fantani kule ka hakɛ maa min mana na jamana in kɔnɔ ko i bɛ o hakɛ ɲini k'o di an fantanw ma an minnu bɛ jɔrɔ la sanka ani wagati bɛɛ lajɛlen ni an m'o jukɔrɔma dondo an bɛ jɔ jukɔrɔma dondo o tuma jamana marabaga mana na fasoden ɲuman tugun o kɔ o dɛmɛ a ka baaraw la Asimi taa ni ka baara ye Sogɛli Kokala Mayiga Asimi ye a ka 100,000 ni 50,000 ale jana 100,000 kɔ dɛ i yɛrɛ fɛ 75,000 bɛ ka di i ko an ma wagati min kalifalen b'i la ko n'Ala sɔnna ma ko o wagati fɛn min ye famaw ka girinkajɔ u ka train de vie condition de vie condition de travail ko musaka min bɛ don o la caman bɛ na bɔ o la sabula ko musaka tiɲɛ ta ka barika ka bon i fɛ 75,000 bɛ ta ka di ma fond de souveraineté i jana joli kɔ don nalew na an bɛ nalew bilahi baara in a kɛ ka ɲa sinon an bɛ place d'indépendance i bɛ taa an de sɔrɔ yen baara in kɛ ka ɲa n'a ma kɛ ka ɲa danaya min dar'i kan train de vie min n'i ko ka dɔ bɔ la réduction de train de vie n'i ma dɔ bɔ la i bɛ taa an sɔrɔ place d'indépendance la ala sigi sigo émission faso kunkan fasodenw ni an don ka ɲi an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ fɛn min ye ɲɔnɔ ye ɲɔnɔ jatigɛwale kɛbaaw u kɛlen bɛ ka dankari i ka faamuya b'a la ɲɔnɔkaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔ min n'a bɛ fɔ ma ko Fabakɔrɔ a bɛ commune Mariko fɛ maa minnu bɛ n'u kan ka taa i ka faamuya b'a la ka taa sɛnɛ kɛ maa minnu bɛ n'u kan ka taa maloturu kɛ samiya in na ko jatigɛwale kɛbagaw u kɛlen bɛ ka dankari nin ma kofɔlen ninnu ka baara tagabolo la baara min n'u b'a kɛ ka denbaya dahirimɛ ɲini a la n'o ye sɛnɛ ye ka taa se ɲɔ sɛnɛw ma ka taa se maloturu ma ko dankarilen bɛ ninnu ka wulikajɔw la a bɛ kalo 2 bɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mariko n'a bɛ ɲɔnɔ mara la i ka faamuya b'a la ɲɔnɔ Fabakɔrɔ ni a b'o fɛ commune de Mariko kibaruya in a dara an tulo kan an balimakɛ Sulemani Samake fɛ ale yɛrɛ Mariko o woloden mɔden dɔ ye o la sa kibaruya in ale y'a da an tulo kan an fana bɛ an profiter Asimi an tulo b'a la minɛn minnu bɛ ka sɔrɔ Sadio Kamara an b'i fo i ka wulikajɔ la a ye minɛn ɲini a ye da aw yɛrɛ la a ye minɛn ɲini a ye an ka sɔrɔsiw la kɔgɔ service de renseignement maa minnu bɛ aw bolokɔrɔ maa ladiriw don sécurité d'État maa minnu b'aw bolokɔrɔ maa ladiriw don faso kanu b'u la a y'aw jija aw ka dɔ fara mɔgɔw kan hali bi Israëlien minnu b'aw bolokɔrɔ Russie minnu b'aw bolokɔrɔ Américain minnu b'aw bolokɔrɔ mɔgɔ dɔn kɔni hali ni o dira aw ma aw kana sɔn olu ka mɔgɔw la n'o ye France ye France mana fɛn fɛn di aw ma en termes de renseignement en termes de la sécurité d'État a ye France ka fɛn bɛɛ to yen minnu bɛ aw bolokɔrɔ ni baara bɛ ka kɛ olu ye a ye maliyɛn dɔw ta maliyɛn ladiriw faso kanu bɛ maa minnu na minnu bɛ n'u m'u danbe falen foyi den kelen na a y'o fara équipe minnu bɛ aw bolokɔrɔ a ye baara a ye taa n'a ye jamana bɛ bolo min kan bi basigi bɛ kanali jamana bɛ bolo min kan bi maaw hakili bɛ fɛn wɛrɛ la ka tɛmɛ jamana kan n'o ye kalafili ye an ka karamɔgɔba n'o ye Buye Aïdara Shérif de Nioro du Sahel a bɔra k'a fɔ ko ka san 2 ko fara transition kan ka sababu kɛ jamana bɛ dinga min kɔnɔ
jamana bina fo ka damateme o folen ko i ka faamuya bala politicien caman be munu ye yɛrɛ daminɛ ka ban olu ko k'u ɲante foyi la bi élection in ka kɛ jamana ka di olu ma u ye an ka nafolo minnu suɲɛ olu ka kisi kaso ma jamana in ka continuer ka mara o mara cogo kelen o ma kelen fɛ asimi ala ta kɔfɛ n'i bɛ jamana ko de la foyi t'i sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ segukaw fana bɔra kunun ko politiciens da bɛ min na bi i ka faamuya la o ye kalafili ye olu yɛrɛ ɲɛ tɛ jamana in na bilen kalafili ka kɛ u ɲamo de la segukaw bɔra ka yira maliyɛnw na ka yira diɲɛ na ka yira communauté internationale la ko sɔrɔsi minnu bɛ an kunna bi jamana bɛ lahala min na ko u ɲamɛ min na min bɛ ka kɛ ni an sɔnna ka dɔ fara ninnu ka wagati kofɔlen kan olu kɔni sɔnna ka ban segukaw ko ten k'u sɔnna k'u dalen b'a la k'a fɔ jamana in a bɛ bɔ bolo la bintu yan'an k'an sigi ka an cogo ka kuma di maaw ma minnu bɛ ka an lamɛn ka bɔ faransi ani espagne i n'a fɔ denba kulubali i n'a fɔ mamadu kulubali ka taa se denba suware ma ka taa se sakisidi ani tumani sisogo ma faransi an b'u bɛɛ lajɛlen fo espagne sajan konare bɛ musa sidibe balaba ka taa se mustafa jara ma ninnu ye an kanubagaw ye minnu ye an kanu i ka fanga bala ni faso jɔrɔ b'u la i n'a fɔ k'u bɛ mali kɔnɔ yan cogo min ninnu bɛ mali ko kan so fara tile kan jamana in jɔrɔ b'u la ko ala k'an bɛɛ lajɛlen lakana sɔrɔsiw jansa miniti kelen an k'an cogo ka kuma di fasodenw ma bilasirali ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ ne tɔgɔ suru dama jalo madame kulubali bintu napo an seginna ka don kumaso kɔnɔ sɔrɔsiw jansalen kɔ mali golo masiri tabaw jansalen kɔ an bɛ segin ka don kumaso kɔnɔ ka kumasen di lamɛnjɛkulu ma ani minnu bɛ ka an filɛ an ka page facebook ka sanga in kɔnɔ sɔgɔmada in na an y'a kanu an ka kuma minali minnu bɛ senna sanga in kɔnɔ minnu bisigilen bɛ i ka fanga bala an ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ ni dɔw bilara don tɛmɛnenw na adama sɛngɛrɛ b'o la ale bɛ kasobonba la sanga in kɔnɔ ni kunɲɔgɔn in kɔnɔ an y'a mɛn k'a fɔ bakari togola fɛnɛ journaliw y'a sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen la mali tribune u y'a yira k'a fɔ bakari togola k'ale kun fɛnɛ a bɛ kalan mɛn sanga in kɔnɔ pôle économique fɛ ko kunun ko convocation dira ma o b'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u minɛla don tɛmɛnenw la ni liberté provisoire dir'u ma asimi nalen kɔ badaw kun kankannen bɛ dossier minnu ye ko dossiew dayɛlɛnna procureur pôle économique a ka tabali ka dossier belebele 11 o de bɛ yen miliyari bayirika o de taara bunadamadenw fɛ mali kɔnɔ yan an fantanw ka impôt k'a fɔnɔ baara daminɛna ka ban aw ka yeta baara in na jumɛn ye sanga in kɔnɔ fɔkɔɲɔgɔn kɔ ani faamuyabaliya caman de bɛ kalafili bonnakun kan dɔw ko organe unique de gestion des élections o ka kalafili labɛn wa walima jɛkulu minnu bɛ sen kan kɔrɔlen kalafi ka to olu bolo sukali kokala mayiga a ye dantigɛli kɛ ka ban n'o tɛmɛna ka bɔ yen sanga in kɔnɔ maa caman y'a ɲini k'a fɔ transition wagati ka dɔgɔ dɔ ka fara wagati kan wa an bɛ kuma di aw ma sajan kɔnare n'a ye an ka message sɔrɔ a y'a kanu a ka don ko a ka ɲɛfɔli kɛ ko découragement bɛ a bolo k'a fana b'a fɛ k'a ka ɲɛfɔli kɛ an bɛ kuma di aw kelen kelenna ma ka weleli kɛ ka i da don an ka baro la a bɛ aw bolo 20 80 08 08 a ye weleli kɛ o la ne yɛrɛ ka jufa kɔnɔ telefɔni n b'a ɲini aw fɛ ni mun b'a fɛ ka weleli kɛ a ye midi ma kɔnɔ 76 27 40 36 ni ɲininkali bɛ min bolo ni kunnafoni wɛrɛ b'i bolo ka da ne tulo kan ni ye n wele nin nɛgɛjuru sira in na i ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yamaruya dilen bɛ aw ka weleli kɛ 20 80 08 08 ne ka jufa kɔnɔ telefɔni 76 27 40 36 n balimaw kuma bɛ aw bolo sanga in kɔnɔ bilasirali ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ ko ka dɔ fara transition kan maliyɛn caman ka laɲini don sanga in kɔnɔ politiciens ko hali seconde kelen tɛ fara u ka wagati kofɔlen wagati n'o ye kalo 18 ko min dira ko hali
seconde kelen tɛ fara a kan kuma tɛ bilasirali ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ Bintu dɔ bɛ da la wa aw ni sɔgɔma allo an sɔgɔma aban sɔgɔma hakɛ to i tɔgɔ ni juma ka weleli kɛ ka bɔ min an b'a allo n tɛ Kone de don Banakabugu la Kone Banakabugukaw a b'a sɔrɔ de i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo ni kɔni dɔw tiɲɛna nisɔndiyala baw taabolo ka ɲi bisimila an bɛ dugawu kɛ ala ka renouveau ala ka taa ɲɛ amina rabi inshallah ala k'an ka laɲiniw sabati amin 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 ala ka basigi don an ka jamana in kɔnɔna na amina rabi an kɔni an bɛ dugawu kɔni kɛ Asimi ni Sogɛli ala k'a ɲɛ u bolo amin n'a ɲɛna o bolo a ɲɛna an bɛɛ de ye an tɛ politicien ko la bɛ foyi la an kɔni an mago bɛ an ka jamana basigi an ka jamana ɲuman de la donc dɔ kɔni ka fara transition kan o yɛrɛ ka di ne ye kosɛbɛ ne ka laɲini san 2 ɲɔgɔn ka fara kan u ka baara kɛ ka ɲɛ u fana wari dila ninnu kɔni minɛ ka datugu tuguni dɔrɔn u ye an ka jamana wari suɲɛ ka taa don du ni mobili minnu na u ka fɛn bɛɛ cɛsi ka don jamana ka yamaru kɔnɔna na bisimila voilà o de ka d'an ye kosɛbɛ Kone politicien ka mankan ye o tɛ banko ye olu mago bɛ mun na an mago tɛ la an mago bɛ faso de la olu mago b'u yɛrɛ de la an mago bɛ an ka faso de la voilà an bɛ dugawu kɛ tile yɛrɛ ala ka dan n'an bɛɛ lajɛlen amina rabi inshallah ala ka basigi dan ka jamana kɔnɔ amin jamana in fantan naani bɛɛ ala ka bɛɛ lajɛlen da sunɔgɔ hɛrɛ la ka wuli sunɔgɔ la si kamana gamagatɔ kana sunɔgɔ amin anba merci beaucoup Kone bɛɛ n'i ka tiɲɛ ka fɔ faso ka jɔ fasodenw kuma bɛ aw bolo Kasun Jalo radio Kayira k'a bɛ ka lamɛnni kɛ an b'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔ a ka émission ɲɛsinnen bɛ biriku fɔli ma ko ala ka kanu to i Jalo dayɛlɛ Bintu a ka don allo an sɔgɔma an sɔgɔma i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min ne tɔgɔ Musa Konare i Konare Musa kuma b'i bolo ne ka hakilina ye min ye ne hakili la élection kun ye jumɛn o tɛ président ko ye élection président kelen tɛ dɛ députéw b'a la maires b'a la conseil régional b'a la n y'a faamuya n y'a f'i ye bakuruba de la bisimila voilà mais ni ala y'o ɲuman d'an ma o transition kɔnɔ ne hakili la an b'a muɲu n'o ye k'ala ni kira tanu n'o ye karamɔgɔkɛ maliyɛn t'a ɲɛbaga fɛ f'a tiɲɛbaga an bɛ ala ni kira de deli ala ni kira ka barika don an na sini kan ala ni kira ka jamana in ta fanga d'a ma n'i y'a dan ne ma jamana in bɛ to a bolo fo wagati min fo ka taa jamana ɲɛmajɔ tubabu ka hakilina ye u ka hakilina ye an b'an faso de kɔ an tɛ ko wɛrɛ kɔ faso in bɛ dingɛ min kɔnɔ ala k'a fɔ fanga d'a ma ala k'a tɔgɔ ɲuman d'a ma a n'a sankɔrɔta n'a kunnaja politicien ka ko n'u bɛ miiri jamana in na u kan ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka Asimi de tɛmɛ jamana ka bɔ gɛlɛya in na n'u ɲɛ t'o la ko fo u y'a ko fɛn tɛ fara transition kan an kɔni an bɛ ala ni kira kɔ an bɛ Asimi kɔ jamana in kɔni ala k'a bɔ fanga d'a ma ka barika don a la o kun ye ne ka kuma ye. D'accord. Laurent Kulubali artistes ka kɛnɛ le plateau des artistes an cɛkɛ ɲɔgɔn don a bɛ Siyaka Tarawele fɛ a bɛ ka lamɛnni kɛ sanga in kɔnɔ ko ala ka kanu to Laurent Kulubali artistes jigi b'i kan awɔ dɔ bɛ da la Bintu dayɛlɛ an sɔgɔma. Allo, denbaya bɛ di bisimila kuma b'i bolo Tori ne bon c'est à dire que fɛn dɔw bɛ yen fo k'an ka fɔ maliyɛnw ye quoi o ye jumɛn ye tiɲɛ don Mali an bɛ taabolo min na Mali ka ɲi mais ka mun ka fɔ ka dɔ fara transition kan kuma bɛɛ ka fɔ fo o ka da kan parce que an bɛ diɲɛ dɔ de kɔnɔ diɲɛ bɛɛ bɔlen ni ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma de bɛnkan dɔ de bɛ yen ani diɲɛma tɔw cɛ n'an ko an b'o bɛnkan wuli ka bɔ yen
o gɛlɛya bi se an yɛrɛ de ma fɔlɔ n'a ye embargo wula Mali la parce que bɛnkan dɔ de fɔra o kosɛbɛ n'o an ko an b'o bɛnkan jɔlen sisan an bɛ segin ka to embargo kelen de kɔnɔ ne kɔni min fɔ Cɔkɛle Cɔkɛle a nana kumaw b'a da a bɔlen bɛ baarakɛla kuma de fɛ d'accord i bɛ kuma teliya voilà wagati surunyana quoi min ka se ka mun fɛ dɔrɔn bisimila Cɔkɛle fɛn fɛn ye sariya ko la a ka jan ko bato quoi a banna d'accord économètre ka ko b'a la Maliens ka fɛrɛw b'a la surtout a nemo quoi a ka bɛɛ a ka bato quoi ne tɛ k'o de fɔ quoi o de don d'accord an b'i fo madame Kulibali tulo tɛ bɛɛ n'i ka tiɲɛ don tiɲɛ ka fɔ faso ka jɔ an tulo bɛ o de la sanga in kɔnɔ tiɲɛ ka fɔ faso ka jɔ mɔgɔ ko tɛ parti ko tɛ Mali ko de don foyi tɛ an bolo ni Mali in tɛ Bintu dɔ bɛ da la wa Bintu i bɛ hakɛ to k'an ye saja donna i bɛ hakɛ to Bintu dɔ bɛ da la ka ban an sɔgɔma allo i bɛ radio faga mɛ i b'o sɔrɔ i bɛ radio faga somɔgɔw tɔɔrɔ su la denbaya dun hakɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min n tɔgɔ ni jamu Awa Sanu awa i Sanu ka bɔ yɔrɔ jumɛn Sori ne Banagabugu la d'accord Banagabugukaw dun Tarasu la bisimila i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo Mali politiki an ka jamana ka b'u bolo an tɔɔrɔ la an sɛgɛnna politiki mɔgɔw k'u bɛɛ yalo ka bɔ yen an ka jamana ka to tenetigiw bolo walasa an bɛ lafiya cogoya min na an tɔɔrɔ la dɛ lafiya foyi t'an musow kan an ɲaninen don kojugu politiki mɔgɔw y'an tɔɔrɔ an ka jamana ka bɔ u bolo yɛrɛ an ka lafiya bisimila n'o tɛ an sɛgɛnna koyi awɔ d'accord Sanu ala ka se yɛrɛ amin arabi inshallah madame Kulibali Bintu Napo nin kun ye ne ba tɔgɔma ye Awa Sanu a tun bɛ ka weleli kɛ ka bɔ Banagabugu la an bɛ faso ko de la mɔgɔ ko tɛ an ta ye fɛn tɛ an bolo ka tɛmɛ Mali ka taga yɔrɔ tan na nationalité fila fana t'an bolo kelen de don o Mali maa ko k'i bɛ dankari Mali in na i bɛ an sɔrɔ i ɲɛ a y'an ka wariw fɔnɔ procureur du pôle économique kana maa si to yen CNT n'aw bɛ yamaruya di u ma u ka maaw wele maa minnu k'olu tɛ se ka kiri walima u tɛ se ka wele ni CNT walima assemblée nationale ma yamaruya di an tɛ fɛrɛ an ka yamaruya di CNT ma an ka miliyariw dalen b'u kɔnɔ dɛ hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ Bintu dɔ bɛ da la wa da yɛlɛ ka don an sɔgɔma an b'a sɔgɔma Sori hakɛto i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Randal Faraji Tarawele ka bɔ Misira Andan Faraji Tarawele Misirakaw tɔɔrɔ su la i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo Sori bisimila u ka taa n'a ye mais fɛn fila bɛ yen il faut renforcer les frontières o ye kelen ka tawuda ni kasobon dayɛlɛ o ye fila ye élection ko Maliens da t'a la sisan an ka sira tɛ élection la n'i y'a mɛn élection bi kɛ o k'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen dɔw bi ka dɛngɛ se kulu kɔnɔna la ka dugu yɔrɔ ɲini olu bɛ na ni élection ko kuma ye jamana yɛrɛ kɛlen don jamana min minɛnen don o ye mun élection ye mɔgɔw da la bɛɛ ɲɛ da dɔnna sa o le visage de tout un chacun est connu maintenant ce gouvernement-là on ne peut pas le critiquer on ne peut que l'encourager quand il s'agit à Bandaou à Fora et Kabinima Soro on l'a dit de composer avec les Maliens et non la France mais la date qui est donnée là c'est une date donnée par les Occidentaux an ka jamana tu tɔ ye
Degun manka ande ba donya. Kosobe. Mali ti jo anko ande kanga Mali jo. Mo shi na bo rora kana Mali jo. Comité international, ça fait leur problème là-bas. Ande banga jamana joya. Kosobe. Ukatafe. Ukatafe, ça c'est moi ma vision. D'accord. Ambi faut que vous le D'accord. Le procureur Ambi Douaoukaï. D'accord. Il faut que le sud soit sécurisé alors que Kishikutana. Amin, Rabbi Shallah. Merci bien. Traoré. Bon. Madame Koulibaly Bintou Napo, ni anka malabaye. Foli anitano, ambake Elhadj Seydou Patrice Dambélé. Ancinem Nyamado, Sanga Inkono, o amba fenefo, ko afari jolen bate, ko alibi alaka lafiadi, anaka bana segin ko pew, ko Fomiali Sorola, Yelikera, ko alibi alaka kanuto, andi nyonche. La majere jekulu ni mbe dasigi anka bi émission Fasso Kunkan, ka heketo belebele ka ke sajan konare fe sabula, aye negajuru sira nyini, bo, akanga tatuko mununa sira masigi senka, ambe haketo yenike sajan konare fe yanfo Espagne. Mama solembe ana sanga inkono nube kaname Espagne ni France kono kata se Italie Philadelphie ma ambu bela jelenfo o sanga inkono yana ankabo mayambu ko be ka lamenike femie labas jire anaka dembaya ambu bela jelenfo kata se école communautaire les perdreaux banangabula madame Diallo Fatmata Doumbia kata se directrice Tanti Basso Yves Dolo ou bela jelen tlobana sanga inkono ambu fo kata se eka fama bala médecin colonel de la protection civile famga Doumbia naka dembaya anga musokoroba abe lamenina sanga inkono madame Doumbia Hassan Koulibaly amba fenefo kata se madame le maire délégué du centre secondaire d'état civil de Moyambougou madame Koulibaly wasa samake amba fenefo ko alaka kanuto monsieur le maire Bouakar Keita abe lamenina ka fenefo kalen kono directeur général des douanes du Mali Mohamed Doukra anaka dembaya ana chekenyon bela jele albi ko alaka kanuto ambu bela jelen fo kata se ika fanyabla Moussa Mariko yara service la directeur du complexe scolaire Fantasori Mamadou Djera Ntabakoro Atidebugu amba fenefo ko alaka kanuto ani nunuche apidom na docteur Madou Diallobe lamenina amba fenefo famve sokolembe anna sanga inkono lieutenant Dajra Misabugu ya ko alaka kanuto ani wonche lamendra jakulu outlo gardiga kera sanga inkono émission Fasso Kungana ode kweni numéro meni ankuyan dase kibara munu be Fasso inkono sanga inkono Fasso dew aw fene ka blasralika ani aw ka yeta Fasso marabagaw ko don o antaye malikodi ka bela jelen fo ka wole mando madame Koulibaly Bintou Napo trep menegala ne to so Ibrahima Diallo Issa Kaba Sidibé 7 sur 7 journaliste ma wolelo bela jelen sera kene kono ni ala sona aw bena journaliste fene fela don sanga inkono mimbe ka ke jamana kono kuna fondilaw fene ka yeta e jumay abe ka ke bunya ani karamba kono malikodi du foi tambolo ni malinte wassalam.